balmaw anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kono no studio 6 nenge kanye tani saba o be no Washington DC anga bi tarata do kunafoni kumaba una talike nune kan anga sambe foli be malidenw be ma Mali kono ani Mali ko kan amina ndado o barola sisa ni Eid o fitri o kon be ka seli bibina Bamako o seli nyaramali fana bina ke koro marala amna sein kata anga la sigiden obina hakina dama mumbe orola ka fara malidenw fana ka sambe foli amena o chaman lame ani fana ayirala ka foko Burkina Faso kata ku sigida la no e Vallée du Cou o malo sene foro nunu obe faratila sefa o wari o kumakan ko mangan ka te ni Franci ki dado aywa farafina tile bifan warko sininya sigiko la amina kuma fana Ukraine ni Amerique chala na yirala ka foko Amerique aywa marfa minaw ni kisew ci kata Ukraine ka fara Trump no e boy ya Amerique naka la nyini do be critique so bala ani anga bi farikolo nyenje kuna foni ko la sama ka bob mako nde bina ka anga kuna foni kuma bawe ka damwa bi nere Mohamed Touré fe abisuna Ewa nya fo chogo mina jemukan damne na meta Bamako na yirala ka fo ko Eid el-Fitr o kon sella bi ngani hukum konna na mina kuma zakat el-Fitr o saraka mimbe ke sumbagato ka aywa sunsaniala abedi joma abedi la hala juma konona na hukum konna na anga la sigiden Bamako noye Mariam Kouyaté aleni imam Ismail Tungara masalala angulame ebola ka mami ga sano zakat el-Fitr ale fe sunguro yɛrɛ minɛni gulen b'ale de la an bɛ su minnu kɛ an bɛ nafila minnu kɛ a bɛɛ gulen bɛ zakata fitiri la zakata fitiri n'o ma bɔ i ka foyi ti minɛ i ka bato bɛɛ lajɛlen bɛ to sani dugu cɛ zakata fitiri kuma surunyana ale bɔ suma min an n'an b'o dun malo ɲɔ n'a fɔra ɲɔ kaba b'a la keninge b'a la donc a bɛ b'olu de la o ye zakata fitiri ye bon maa kelen an y'a calcule a kan ka bɛn kilo 2 ani dɔɔni de ma dɔɔni de b'a jɛ kilo 3 la donc dɔnnibaaw bɛnna ka u fanba k'a fɔ ko a kɛ kilo 3 mɔgɔ kelen kilo 3 donc o la sisan dɔnnibaaw bɛnna ka fana k'a fɔ ko a wari i k'a bɔ a wari fana na o de ka fisa n'a suma fana ye parce que n'i y'a suma di mɔgɔ ma i b'a ye u bɛ taa suma in de feere ka tila ka taa sogo san n'a ye ka taa finiw san n'a ye donc ko n'i y'a k'a wari ye donc a tigi bɛ taa sogo san a bɛ silamɛfiniw san a denw ye parce que a kan ka di fantanw de ma donc zakata fitiri nin ye a bɔkun ye bon a bɔkun an y'o de fɔ a bɛ ka sababu ye ka adamaden yɛrɛ ni kisi. Ayiwa karamɔgɔ zakat el-Fitr a kan ka bɔ sundola bɛɛ de fɛ wa walima dutigiw. Balogu bɛɛ lajɛlen a bɔ balogu bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ fana o t'a balen fana dutigi fana kan ka bɔ a ka duden bɛɛ a bɛɛ ka hali ni den wolola ka bɛn ni a bɔli o ta fana bɛ bɔ k'a daminɛ dutigi dudenw bɛɛ ta bɛ bɔ voilà donc zakata fitiri ale ka lahala ye nin wa sunamɔ kɛra de don diyagoya de n'a fɔ sunamɔ kɛra fo ni dɛsɛra yɛrɛ a moyen yɛrɛ de ma sɔrɔ fiyewu a bɛ se ka bɛn a bɛ bɛn ka bɔ kan tɛ a kanunen don kanu yɛrɛ gɛlɛman na bɛɛ ka se k'a bɔ wa zakata fitiri fana ale fana ka ɲi an y'a fɔ a ka ɲi adamaden ma a bɛ si di adamaden ma parce que ko ni kisina don ala ko kuranɛ kɔnɔ kad aflaha man tazakka ko mɔgɔ kisila mɔgɔ tangana mɔgɔ min ye zakata fitiri bɔ donc a ti dan an ka sunkalo baraji minɛni ma dɛ a bɛ tila ka an ye kisi n'a ye tuguni donc o la a b'a jira k'a fɔ zakata fitiri a kan ka bɔ duden bɛɛ lajɛlen bɛɛ maa b'i ka mara kɔnɔ hali baarakɛden b'i ka mara kɔnɔ i b'o ta bɔ. Yala bɔkuma bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sarakati in na wa. n'a a bɔli min ka ɲi kosɛbɛ a bɛ bɔ de yɛrɛ ka taa selikɛnɛ na mais n'e t'a ɲɛ dɔn sisan bon seli tile 3 b'i bolo seli tile 3 kɔnɔ i b'i jija k'a bɔ cogo bɛɛ lajɛlen seli tile 3 kɔnɔ na mais min kɔni ka ɲi o de ye k'a bɔ yɛrɛ ka taa selikɛnɛ na mais n'e t'a kalama de bon ala tɛ jigin i la donc sisan i b'a bɔ bi journée kɔnɔ donc ka taa se fɔ seli tile 3 ma i bɛ se k'a bɔ ala k'an bɛɛ sa'a ma. Ayiwa halisa sungalo o seli ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na an bɛ taa koro marabolo la n'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni selila ka da ayiwa lakana basigibaliya hukumu kɔnɔna na a gɛlɛyara u ma hukumu kɔnɔna na VOA Bamara lasigiden ka bɔ koro Tijani Ouedraogo ale ni maa bolilen minnu nana u kalifa don nin dɔgɔkun tɛmɛnenw na koro olu du dama dɔ baro la an ka jɛ k'u lamɛn.
I n'a fɔ Mali fan tɔw bɛɛ lajɛlen na koro silamɛw kɔni ye sunkalo seli layanamaya bi tarata nka ɲinan seli a kɔni bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na o bɛ tali kɛ gɛlɛya damadamani i n'a fɔ Aminata Togo ale ye gadonmuso ye koro seli kɔfɛ an y'ale sɔrɔ a taatɔla so a y'a hakilinaw d'an ma o gɛlɛyaw kan. Gɛlɛya min b'u kan a fɔlɔ o ye siyɔrɔko yɛrɛ gɛlɛya ye a filanan o ye baloko yɛrɛ ye tiɲɛ na gɛlɛya bɛ minnu nalen don siyɔrɔko ani baloko donc n'i ye olu ɲininka olu bɛ se k'a fɔ ko seli u kɔntannen tɛ kosɛbɛ parce que gɛlɛyaba b'u kan. Walasa n'i y'a jateminɛ nin degun fanba in bɛ maa minnu kan o kɔni ye maa kuma dogolenw ye minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama ne ka n'u sigi koro sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 8 waati sera maaw kɔni bɛ ka labɛn kɛ cogo min na u bɛ se ka taa seli kɛnɛ na o nɔngɔnni bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ n'u kɔni ka minɛnw bɛ kɛnɛma sunkalo seli bɛ cogo di ninnu bolo Fatumata Sawodogo ale kɔni miiri janyana baw a ka fɔ la waati min na basigi tun bɛ yen ni olu tun b'u ka dugu la o don tun ka di u la kosɛbɛ a kɔni nisɔngoyalen don nka a y'a kanu kan ka ɲininkaliw jaabi. Anw nana y'an bololangolo wa foyi de tɛ anw cɛw bolo bi ye seli ye an hakili b'a la k'a fɔ maa ɲuman dɔw bɛna dumuni d'an ma. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ dugudenw kan kosɛbɛ o bɛ n'a ta jatigi dɔw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ cogo min na nin maa kuma dogolen ninnu bɛ se ka lafiya sɔrɔ nin donba in na Umu Porogo n'a ka denbaya ye misali dɔ ye an y'u sɔrɔ u ka dagayɔrɔ la sɔgɔmada in na u kɔni ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Gɛlɛya ninnu sababuya la an sigiɲɔgɔn dɔ de ye malo kilo 3 ani nanfɛnw d'an ma walasa an ka se ka seli latɛmɛ an yɛrɛ b'a la k'o dumuni de tobi tan walasa denmisɛnninw bɛ se ka dumuni kɛ foyi foyi tɛ an cɛw bolo kabiri an bɔra an ka dugu la. Gɛlɛya dɔ y'u sɔrɔ u y'u ka denbaya u y'u ka duw to yen u y'u ka duguw to yen ka na anw fɛ yan anw de y'u balimaw ye. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ yen ɲinan seli kɔni layanamayara koro n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i b'a jateminɛ bɔlɔnw fɛ denmisɛnninw olu kɔni bɛ ka nisɔndiyaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen selikɛnɛ kɔnɔna na dasunsuguliw kɔfɛ caman kɔni ka ŋaniya y'a jira k'a fɔ ko san wɛrɛ u ka dugawu don ye de san wɛrɛ k'a sɔrɔ basigi o seginna ka na fan bɛɛ lajɛlen na maa kuma dogolenw se ka taa u ka seliw kɛ u ka yɔrɔw la cogo min na Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ayiwa halisa sunkalo seli na VOA Bambara y'a ka kuma galama ɲɛsi jamanadenw dɔw ma k'u hakilina sɔrɔ u ka sanbɛ sanbɛ la u ye foli minnu kɛ ka taa ma fiɲɛ sira fɛ an k'u lamɛn. Assalamu alaikum VOA Bambara lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ faama ani fanda kunfin ani dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen alhamdulillah an bɛ Ala tanu sunkalo banni ɲuman labanko ɲuman Ala y'a nɔgɔya halisa an bɛ fɛn o fɛn ye an bɛ Ala tanu an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka bato minɛ minnu bɛ yen k'olu dɛsɛnna an b'a ɲini Ala fɛ yarabi u dɛsɛnna ka da sababu min kɛ Ala ka nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o kɛ Ala n'a k'Ala barika Ala k'o kɛ Ala nabi ɲuman ni wali ɲuman ni kutubu ɲuman ni sherifu ɲuman barika Ala k'o kɛ Ala n'a kɔni wali kisi na Ala lahɔrɔma Ala yarabi an bɛ tanu kɛ ka ɲɛsin an ka sherifu baw ma yarabi ka ɲɛsin an ka karamɔgɔw ma yarabi ka ɲɛsin VOA Bambara lamɛnbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ma yarabi foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye yarabi a cɛsiri an b'a a foli ani a tanu an b'a di an ka fa ɲɛmɔgɔw ma Ala ka fanga ni tafanga d'u ma Ala ka o jugu kisi o jugu tɔɔrɔ ma Ala k'u kisi dajugu ɲɛjugu tɔɔrɔ ma. aw ni ɲankuma VOA Afrique mɔgɔw kelenkɛrɛnnen la VOA Bambara m'aw bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛlaw a ka baara kɛko ɲuman na ani lamɛnnikɛlaw a ka lamɛnni ɲuman na ne ye Mohamed Jara ye ka bɔ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida fɔlɔ ne ye Bangɔni an kɔni an bɛ Ala deli k'Ala fo sunkalo ko de kun ka gɛlɛn ala sunkalo ɲuman tɛmɛna an y'a sɔrɔ ko dɔw kɛra kɔrɔ n'o furannatigɛ ni gilasi yɛlɛ Ala barika la sunkalo kɔni caman kɛra la an bɛ Ala deli Ala kana san wɛrɛ ta kɛ tan san wɛrɛ ta ka sɔrɔ lipe kalme ka sɔrɔ électricité wala a ko bɛɛ ɲɛnabɔra an bɛ masa deli la Ala k'o kɛ a ka Ala yɛrɛ bonya kama tiɲɛna sunkalo ye Ala kale la an kɔni sunkalo ɲuman tɛmɛna an n'an seli sera an bɛ foli kɛ wala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka seli ja wala Ala ka san caman jira an na
wala VOA bamarakɛlaw VOA Afrique ni VOA bamara baarakɛlaw o bɛɛ lajɛlen fo Ala ka san caman yira la k'a daminɛ Mariam Kuyate wala ni Jɛnɛbu Coro ani tous les Traoré là voilà comme radio yɛrɛ Traoré a bɛ Traoré Mariam Traoré Kanja Traoré tous ces Traoré là o bɛɛ lajɛlen fo a ka baara kɛ ko ɲuman na Ala ka seli caya Ala ka san caman yira o la ma ɲinɛ wala Saka Jara kɔ ale bɛ Luwaru m'ale fana fo Ala ka san caman yira la ma ɲinɛ Sulemani Jara fana kɔ wala o ye n kɔrɔkɛ ba ale fana bɛ Farawurus Ala ka seli caya ma ɲinɛ Moribo Jara fana kɔ Moribo Jara Ala ka seli caya wala ale dɔgɔkɛ farin yɛrɛ ale bɛ Tesali cɛ Ala ka baaradaw yiriwa wala so mana janya togo o togo a bɛ faso baara la. Ani tile VOA baarakɛla bɛɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛw kɛ Ala ka sabuya kɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka kunnafoniw na a mun ka kunnafoni b'an bɔ fili la k'a lɔn k'a fɔ min bɛ jamana kɔnɔ sisan min bɛ jamana kɔ kan a ka kunnafoni bɔ o filiw la n bɛ dugawu k'a ye Ala k'a bolo mɛn a baara la Ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka laɲiniw sabati n bɛ Mamadu Jabate ka bɔ Mali la yan Sikaso nka ni waati in na n bɛ Kayikaw fɛ yan nka n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye Ala ka si ni kɛnɛya di an ma a ka kunnafoni an b'a lamɛn kɔnɔna na fɔ an bɛ bɔ ka foli di an ma n tɛ baasi wɛrɛ foyi tɛ yen Ala ka hɛrɛw kɛ n'a ye. Salamu alaikum Mamadu Ture Magala don ka bɔ Makɔnɔ bɛ Jaraba commune mara la quoi ko n bɛ bɔ Makɔnɔ ko n bɛ bɔ ka n ka samɛ foli di k'Ala ka san wɛrɛ yira an na ka yira an setigi la ka yira an kɛnɛmatigi la san ɲɔgɔn caman an ka jɛ ko sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ an ka foli bɛ bɛɛ b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen n ye min dɔn n tɛ min dɔn n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ka daminɛ sɔgɔmada kunnafoni dibaga ani wulada 17h kunnafoni dibaga ma n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an ka foli fɔ Mamadu Ture ka bɔ bɛɛ Afrika la ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ ko ne bɛ bɔ Mali la yan Bakɔnɔ a bɛ Jaraba commune mara la quoi vraiment an bɛɛ lajɛlen bɛ sigi k'a lamɛn waati bɛɛ vraiment an ni kunnafoni di an ma k'a di an maliyɛnw ma an filɛ waati min na sisan bɛɛ lajɛlen ka radio le bilalen don a la k'a lamɛn ka sabu kɛ a ka kunnafoni jɛlen ba in k'a di an jamana kɔnɔdenw ma nisɔndiya kɔnɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔ si foyi fɛnɛ t'an ye an bɛ dugawu fɛnɛ k'a ye Ala k'a bolo mɛn a ka baara la ka daminɛ Mariam Tarawele Jɛnɛbu Coro Mamadu Ture bɛɛ Afrika la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an kɔni bɛ Makɔnɔ yan bari ko a ka foli di bɛɛ Afrika mɔgɔw ma o ni Alifuseni ko a ka foli di a ma ani Bakari Jara sobaga la ko a ka foli di a ma kani a kanubaga bale ninnu ye wallahi a kanubaga bale ninnu ye an sigilen don Makɔnɔ yan an kɔni bɛ k'a lamɛn sanga ni waati bɛɛ. Ayiwa ni tun ye malidenw ka sanbɛ foli ye u ni ce an ka foli b'u ye sisan an bɛ taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko Ku mara la n'o ye Vallée de Ku o malosɔnɛ kɔdingɛ ni kabini san caman kɔnɔ o ye fɛn nafamaba ye dumuniko siratigɛ la ayiwa ka bɔ yɔrɔ caman la Burkina Faso walasa ka boli lakanabaliya ni caman de taara a yɔrɔ kɛ u dogoyɔrɔ ye nka a yɔrɔ yiriwali o bɛ farati la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bobo Julaso Alidu Wedrago ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Vallée du Ku o ye malo sɛnɛyɔrɔba ye min bɛ kilo 25 ni Bobo Julaso cɛ yan mɔgɔ 1000 ani kɔ lo bɛ baara kɛ yen maa minnu bolila wɔyɔ ɲɛ k'o sigiyɔrɔ bila o caman y'o yɛrɛ sɔrɔ yan ka se ka na dɔɔni kɛ Aminata Ɲampa ale b'o cɛ ma a san 3 ye nin ye a bɔra Lorum. An bɛ dɔgɔ dɛmɛ ka malo turu kɔfɛ an bɛ bin bɔ kɔfɛ an bɛ malo gosi an y'o dɛmɛ ka gosi o b'an sɔn n'o y'an sɔn n'an tilara an bɛ fɛɛrɛ kɛ n'o tilara an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka dɔɔni sɔrɔ n'an ye dɔɔni sɔrɔ yan o ka fisa an bɛ kɔfɛ nin kɔnɔ. Madeleine Jire fana ye maa bolini ye ka n'a yɛrɛ sɔrɔ yan a bɛ baara kɛ maloforo la nka a ye foro dɔɔni sɔrɔ a yɛrɛ ye. Ne bɛ woso sɛnɛ bi gan sɛnɛ bi malo fɔnɔ sɛnɛ denmisɛnnin 5 lo bɛ n bolo nka an bɛɛ bɛ balo nin lo la. Ala n'o ka timinandiya fɛ
o ye jɔyɔrɔba sɔrɔ Valduku maloforo kɔnɔ. Mɔgɔ min b'o fɔ an ye o ye Zakaria Ouedraogo ye min bɛ malo coopérative yɛrɛ ɲɛnafɛ. An nisɔn ka di parce que n'olu fana tun tɛ yen an bɛ coup de prestation min fɔra nin baara ni sɔngɔ tun bɛ caya ka tɛmɛ nin kan. Mais o naani kɔni a b'i plein dɛmɛna parce que o bɛ baara caman kɛra hali woso tuma tilemana na woso bɛ biri parce que an y'a fɔ ko tuma dɔw la malo tɛ se ka sɛnɛ yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ woso le biri donc ni woso sogira obligé le f'a ka cɛ ka bɔ kɛnɛma ka don bɔrɔ kɔnɔ donc olu le b'o baara kɛ donc o le yɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Valduku maloforo sigini sen kan ɲina ye a san 60 le ye. San 60 tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya caman bi sɔrɔla la sisan min kɛlen don sababu ye malo sɛnɛ tɛ se ka kɛ tuguni siɲɛ 2 san kɔnɔ. A sababu nin bi bɔ min na Zakaria Ouedraogo ale b'o fɔ an ye. Ji bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na an ka plaine na nin a bɛ kilomètre 40 bɔ bon ale yɔrɔ na Bobo ka ONEA ka station de pompage bɛ ale bɛ ji ta yɔrɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔw le sigini le gauche ni droite n'o bɛ ji ni samana ka baara kɛ donc a kɛra sababu ye awa jiko danya bɛ an ka plaine na tilemana wagati. A jiko nin y'a fitini ye a belebele min yɛrɛ ye dugukolo k'o ye o kuma bɛ sen kan Zakaria Ouedraogo fɛ. Ni fɛn kɔrɔla gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que an ka plaine ni a ka ca ni san 50 ye donc ni plaine don aménager a ka ca ni san 50 ye a b'a lɔn gɛlɛya sugu caman lo bɛ yen plaine ni extension ma se ka k'a la depuis a aménager tuma min na ale y'a gɛlɛya ye salon fana kana bila ɲina bana dɔw tɛmɛna maloforo nin kɔnɔ fana kɛra gɛlɛya ye awa an malo sɛnɛkɛlaw cɛ. Serafin Ouattara ale ye malo sɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye Burkina ale ta faamuya taara gɛlɛya minnu bɛɛ bɛ sɔrɔ la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ nɔnba b'a kɔnɔ. N'an ye malo kan ka ban an bɛ o ɲaga nin bɔ k'o jɛni n'an ye ɲaga nin bɔ k'o jɛni an bɛ biriki bɔ foro kɔnɔ a tɛ se ka fanga di foro ma donc an b'o kuma ninnu bɛɛ le fɔ ladili ninnu bɛɛ le di sɛnɛkɛlaw ma malo sɛnɛlaw ma gɛlɛya nin y'o le ye parce que an ni fɛngɛ producteur ninnu o ti sera ka an bɛ conseil min d'o ma o t'a a labato a ɲa 12 ma depuis lawali o bɛ min kɛ o bɛ continuer k'o le kɛ donc k'o ti kelen ye k'o yɛlɛma. Malo tɔni 14 o lo bɛ bɔ Valduku maloforo la san o san k'a di Burkinabɛw ma o ka balo n'a ye ni tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Sisan an bɛna segin an ka VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ fɛ n'o ye VOA Bambara ye Facebook page ye halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ an bɛna kunnafoni wɛrɛw d'aw ma Faransi fanga man ka kuma CFA wari u ka siniɲɛsigi la farafinna tile biyanfanw fɛ ka tugu cɛbɔ min sigira kɛlɛbagaw n'a bɛ wele ko anti-système Bassirou Diomaye Faye sugandile Sénégal jamana kun kan o bɛ ka don dankarila dɔɔni o jateminɛ nin kɛra tɛnɛndo Faransi cidenyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Stéphanie Séjourné fɛ VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn. Le rôle que vous avez dans la stabilité de la CEDEAO ici au niveau régional, je vous en remercie et nous continuerons en tout cas à œuvrer avec vous. Fransikaw ka ministri min sigilen don u ka jamana kɔma kow ɲɛnabɔli kunna ko ni farafina jamanaw sɔnna k'u tɔgɔ falen ani ka wulikajɔ hakilina dɔw sigi sen kan k'u ka wari falen k'o bɛ jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya de kofɔ an b'a fɛ ka dɛmɛ don ka taa nin hakilina fan fɛ ni k'a sɔrɔ a bɛ tali kɛ u ka sinsini tɔgɔ de kan a bɛ se ka falen a bɛɛ de i n'a fɔ ka yɛlɛma don u ka nafolo siratigɛ baaraw la wa o fɛnɛ taabolow bɛ se ka falen o tɛ se ka kɛ Faransi jamana ka ci ye k'i da don o baaraw taabolo la anw kɔni y'an ka fan kɛ ka ban n'o de ye ka an sen bɔ sifa wari la donni na sisan farafina jamanaw de ka yan k'u ka laɲini kɛ nin kɛra Faransi jamana ka ciladenkulu ɲɛmɔgɔ ka lasili ye a ye min lase kunnafoni di dɔ sen fɛ RFI ani France 24 ka kunnafoni di so jabaranin kan
walasa ka se ka taabolo kilenin kelen ta yɛrɛma hɔrɔnya hukum kɔnɔ. Senegal jamanatigi kura Basiru Joman Faye tun y'a sinsin a kan a ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ waatiw la k'u bena fɛɛrɛw tun tigɛ k'u ka jamana sama ka bɔ fransefa la ko k'u sen don farafina tilebiyanfanw ka sɔrɔ yakubayali ani nafoloko kuluba kɔnɔ n'o bi wele nazarakan na ko Union économique monétaire ouest africaine. Jamana minnu b'o kɔnɔ o ye Senegal, Mali, Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, Togo, Benin ani Guinée-Bissau. Ka fara ni jamana ninnu kan, fransefa bɛ dun farafina camanciyanfan jamana 6 wɛrɛ kan minnu fɛnɛ ka wari lakodɔnnen don ni sefa ye. Ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna kabiri waati jan k'olu jamanaw fɛnɛ b'a fɛ k'u sen bɔ fransefa la ani ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'u yɛrɛ tɔgɔla nafolo dilan. Ka d'a kan ko nin waati in na a nafa man bon. Jalakili minnu bɛ ka kɛ ka taa fransefa fan fɛ n'a wari bulu bɛ dilan cakɛda la min bɛ wele ko chamalière fransikaw fɛ yen min tɛ ko kura ye. A nafolo damakɛɲɛli lajigilen don ni euro wari dɔrɔmɛ 1 o min fanga ka bon ni fransefa ye min kɛlen don ka gɛlɛyaw sigi a labɔli kan o gɛlɛya min yelen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen maaw fɛ minnu bɛ k'a lagosi. De dire un grand merci à la République française pour le soutien qu'il nous a apporté. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa yanɔ Ameriki finitigiw y'a jira tarata dɔn k'u ye marifa misɛnninw o n'o marifa kisɛw lase Ukraine jamana na dɔgɔkun tɛmɛnenw na. Iran ye minnu ci fɔlɔ Hutiw ma murutilenw ma Yemen jamana na nka Washington n'a jɛɲɔgɔn olu y'o marifa minɛn ninnu minɛ. VOA Bambara kunnafonidila Kaya Traore ale b'a lakalen an ka lamɛn. Kɛlɛkɛminan kofɔlen ninnu kan ka kɛ dɛmɛba ye Kiev bolo maramafɛn kisɛ magoba bɛ minnu la nin kɛlɛkɛ waati na u ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛla la nka a tɛ se ka Ukraine ka armée ka kɛlɛkɛminan girinw mako jɔyɔrɔ fa k'a sɔrɔ l'Amérique min jɔlen bɛ Ukraine jamana kɔkɔrɔ nin kɛlɛkɛminan ko ninnu ta fanfɛla la kabini nin kɛlɛ in daminɛ na wasadenw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔkɔrɔma dɛmɛ kura danatigɛliw kan. Avril kalo tile 4 dɛmɛ cilen ninnu na fusil d'assaut AK-47 5,000 mitraillette fusil de précision lance-grenade ani cartouche de fusil 500 ɲɔgɔnna jatew de bɛ a kɔnɔ. L'Amérique ka kɛlɛbolosoba arabulagun kan CENTCOM ka fɔla bɔlɔlɔ X kunnafoni siraw fɛ. CENTCOM ye a perepere latigɛ k'a fɔ ko nin kɛlɛkɛminan kofɔlen ninnu minɛna Yemen Houthi Shia révolution lakanakɛlaw kɛlɛkɛdenw de la. Ka da duniya keleya tɔnba ka lakanabolo fara Conseil de sécurité ka hakɛ sariya dɔw tigɛlen na ka kɛɲɛ ni lakanabolow lasaguluw ye duniya gun kan sɔsɔlu siraw ye kulu nin fɛ. O sira ninnu u y'a yira k'a fɔ ko de bɛ l'Amérique a n'a ka dɛmɛkɛlɛ jamanaw yamaruya u ka se ka nin kɛlɛkɛminan ninnu bɔsi Houthi kɛlɛkɛden ninnu na. A minɛli ninnu waleyara jikan sisikulun ba 4 ɲɔgɔnna de kan ka bɔ mai kalo san 2021 ka taa se février kalo ma san 2023 waati ma. L'Amérique sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka fɔ la minnu kɛlen bɛ ka layidu di kɛ k'a fɔ k'u bɛna u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka dansigi kɛ Iran jamana ka dankarili waliyaw la ka kɛɲɛ ni lakanabolow ye. Octobre kalo tɛmɛnen ninnu na l'Amérique tun ye cartouche 1,000,000 ani dɔɔni ɲɔgɔnna minɛlenw Iran ani Houthi Shia ninnu la ci ka taa Ukraine jamana ma. Kabini salongo l'Amérique wasabulonw sen dalen bɛ l'Amérique ka sɔrɔdasiw ani sɔrɔ bolomadɛmɛ dolari miliyari 60 ɲɔgɔnna ŋaniya talenw kan ka lase Ukraine ma ka da républicain wasadenw ka ban ma jamanakuntigi ɲini kalata masurunya ninnu na minnu kan ka lawaleya novembre kalo nataw la. Jack Smith n'o ye Amérique jamana fanga ka lafasalibaga kɛrɛnkɛrɛn ye a bɛ ka kiiritigɛsoba n'o ye Cour suprême deli a k'i ban jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump ka laɲini na o fɔ la ko a tɛ se ka jalaki dɔw la min b'a jalaki ko a ye laɲini kɛ san 2020 o jamanatigisi kalafiliw wuli. VOA Bambara lasigiden Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Kiiritigɛ ɲɛmɔgɔw procureur ka bɔli kɛra kunɲɔgɔn 2 ka kɔn kiiritigɛlaw ka hakilinaw tali ɲɛ ka taa nin ɲininkali ninnu fanfɛ min ma se ka sɛgɛsɛgɛ kiiritigɛ sariyaw kɔnɔ ka se k'a dɔn ni jamanatigi kɔrɔ lakanalen don ka bɔ jalakiliw kɔrɔ ani ka fara ɲankili kan minnu jalaki binna kan kuma min na a tun bɛ Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ. Surunadonni minnu kɛra avril kalo tile 25 tun ka ka jalatigɛli de kɛ k'a dɔn ni Trump tun kan ka kiiri ɲinan san kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jalakilikan dɔ ye min bɛ jalakili
jalakileka nanu cɛma min bɛɛ lajɛlen bilalen don a kun kan n'o de dɔ yirala k'a fɔ k'a tun t'a fɛ ka fanga segin a ka fanga bannen kɔfɛ jamanatigisigi kalata la min kɛra san 2020 min sebagaya sɔrɔla demokratiw ka cɛmɔgɔba Joe Biden fɛ. Trump y'a lase ko jamanatigi kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛ jabɔ ni fɛɛrɛ dɔw ye min tun kelen don k'u lakana ka kɛ n'u ka taabolo bɛɛ lajɛlen ye tuma min na u tun bɛ jamana fanga kunna. A ka koɲɛ bɛ kiiritigɛla min bolo Tanya Chutkan ani ka fara kiiritigɛla mɔgɔ kan minnu bɛɛ lajɛlen bɔra Washington kiiritigɛso Cour d'appel kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kɔni kan ka Trump kan ni hakilina ninnu lagosi. O kɔfɛ sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême ye jalatigɛli kɛ ko olu yɛrɛ de bɛna nin ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen ta ba la nka u kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn foyi wɛrɛ di min b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛna se ka sɔrɔ nin hakilina ninnu na ka ɲɛsin jalakileka naaniw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kun kan ni ale ye républicainw ka cɛbɔ ye Amérique ka jamanatigisigi kalata la n'a ka kiiritigɛw kan ka boloda ka kɔn novembre kalo kalata ɲɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Senantolanta kunda Stade Malien de Bamako Sembora farafina ɲɔgɔn dan min bɛ Coupe de la Confédération kofɔ o ɲina saison 2023 2024 tulon tɔ la bari sabu a bina quart de finale la kunasini kari avril kalo tile 7 san 2024 na Ghana Dreams FC ɲɛkɔrɔ muna Mali clubu bini ka teli ɲɔgɔn dan ninnu kɛnɛ kan ani Aliou Sidibe masalala farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ. An ka tɔn ka se nin hakɛya la ka sɔrɔ ka gɛlɛyaw sɔrɔ ne bolo fɛnɛ tɛ balinako ye ka sababu kɛ an ni tɔn minnu bɛ jouer o tɔn ninnu bɛ équipe professionnelle de an ka équipe championnat tɛ championnat professionnel ye équipe professionnelle do u labɛnnen don a kama a hakilinaw la o taabolow la o kɛwalew la u labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen kama n bɛ misaliya kelen di ma an ka tɔnw filɛ nin ye ni an ka dolacila minnu bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ ko minnu ye san sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ an ka championnat la minnu jɔyɔrɔ ka bon an b'a ye k'a fɔ an ka tɔnw b'olu feere n b'a fɔ jamana wɛrɛ tɔnw ma an n'olu jamana wɛrɛ tɔnw bɛ tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ compétiteur club kelen na donc a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ e kelen k'i ka gérer dolacila ɲumanw olu bɔ i bolo kɔrɔ k'o feere tɔn wɛrɛw ma i n'olu ka tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o tɔn kelen ɲɔgɔn dan na i k'olu bati a bɛ gɛlɛya ne yɛrɛ bolo gɛlɛya min bɛ an ka tɔnw na u ka se ka dan na niveau ninnu na o ye ne ka jateminɛ dɔ ye donc u kan ka se ka u ka dolacila ninnu k'o to u bolo kɔrɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na parce que an bɛɛ bɛ taa fɛn kelen nɔfɛ o ye compétiteur club in ɲɔgɔn dan ye donc e man k'i ka ɲumanw feere tɔn wɛrɛw ma tɔn wɛrɛ min i ni minnu bɛ taa tila ka taa o ɲɔgɔn dan kelen kɛ aw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ donc e bɛ fɛn k'olu bati e dun i ka ɲumanw de feere olu ma donc a bɛ gɛlɛya donc an ka tɔn kan k'u hakili to o la kosɛbɛ. Hakilina jiginna Stade Malien de Bamako delila ka Coupe de la Confédération n'o ye coupe kafu ye o jɔnjɔn ta o kɛra san 2009 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Aya an balima aw yɛrɛ faamuya nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw san bɛ Ala k'an ka seliw caya an ka san wɛrɛ ta fana seli ɲɔgɔn fɛ ani cɛw la ni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Sɛk Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Regis bolo ni jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ aw san bɛ
Omoli nyare siu kanaba kamokoma mokolote Tijani nyare siu kanaba kamokoma mokolote Maimuna nyare siu kanaba kamokoma mokolote Mamu nyare siu kanaba kamokoma mokolote Karamogo nyare siu kanaba kamokoma mokolote Modibo nyare siu kanaba kamokoma mokolote